Ne ye Abubakar Sumare ye, président du mouvement Wuli k'i jɔ Mali ye. Donald Trump ka élection, n'i y'a ta k'a lajɛ, bon, très personnellement, ne t'a ka politique fɛ. Très personnellement, comme je l'ai dit, ne t'a ka politique fɛ, mais n'i y'a lajɛ k'a ka expérience lajɛ, nafolo min b'a bolo k'o lajɛ, bon, franchement, ka élection yɛrɛ kɛcogo lajɛ, mɔgɔw votera cogo min na, tiɲɛ ka di Ala ye, a ka victoire in, a b'a mérité. Bon, ne tɔgɔ Modibo Sango, ne ye jeunesse commune de président ye. Kan Donald Trump ye mɔgɔ ye, n'a kɛra Amérique président, a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, ale ka ale bɛ kɛ président ye uniquement pour les États-Unis. Amérique de président ale, jamana wɛrɛ président t'ale. Donc o bɛ kɛ sababuya ye, Amérique bɛ ka dɛmɛ wɛrɛ minnu ladon, n'a bɛ se ka taa Mali juguya la, o dɔ ye jumɛn ye? Bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ Mali, anw ni Russie de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara caman kɛ. An y'a ye k'a fɔ Amérique ka dɛmɛ caman fana bɛ ka se Ukraine de ma, parce que u ka calcul la ko bin kɛr'u kan. Donc ni Donald Trump nana, an b'a dɔn olu ko ninnu caman bɛna jɔ. Donc Donald Trump ka politique de ɲɛsinnen bɛ Amérique de développement ma. Donc politique extérieure ninnu t'ale ka ko ye. Vraiment, o bɛ kɛ nisɔndiya ye ka se Mali ma. A pasini kɔni diyara ne ka da kan, a ka ca Ala fɛ, a bɛ sɔn ka kɛlɛ min bɛ Russie ni Ukraine cɛ, a bɛ sɔn ka fu sigi o ko kan, o ko ka nɔgɔya. Sahel yanfan fana ka problème mun bɛ yen, a ka ca Ala fɛ, a bɛ sɔn ka ani Sahel dirigeant mana bɛn a la. A kɔni diyara ne ye, a diyara ne ye, a pasera, a diyara ne ye, a pasera, a bɛnna ne ma, parce que ko caman tu chômage yɛrɛ tun bɛ Amérique ni wagati la. Voilà, donc a nani, c'est un milliardaire, donc a ka ca Ala fɛ, baarako bɛ sɔn ka nɔgɔya, soko fana bɛ sɔn ka nɔgɔya, parce que logement ko tun bɛ ɲini ka kɛ baara ye mɔgɔw bolo. Bon, nous, en tant que démocrates, vraiment, an yɛrɛ tun ye une première fois ka muso ye démocratie ba dɔ kunna, i b'a fɔ France bɛ cogo min ou bien États-Unis bɛ cogo min na, o démocratie sugu ninnu, an tun bɛ fɛ ka muso dɔ ye a kunna depuis Hillary Clinton. O yeli nege b'an na fo bi. Malheureusement, a ma sɔrɔ, puisque la raison américaine a gagné, américain yɛrɛ ka sort de choisi avec Donald Trump. Donc an bɛ dugawu min kɛ dɔrɔn, Ala ka kɛ hɛrɛ ye, puisque présidence mun don, présidence fitinin tɛ, Amérique jɔyɔrɔba bɛ diɲɛ taamacogo la, i y'a faamu. Bon, c'est mɔgɔ kɔni bɛ mun, an kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn, américain ka politique extérieure, président ka influence ka dɔgɔ a la kosɛbɛ, mais Ala k'an ta k'a la hɛrɛ ye dɔrɔn. Ne tɔgɔ ye Abu Konate, ne ye mouvement Espoir Mali Kura sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye. Donald Trump ka politiki ye mun ye? A ka campagne na, a ko ni a nana, a bɛna baara kɛ kosɛbɛ jamana ka lakana na. A ko a bɛna belebele fana kɛ sɔrɔ taasira la, ani sur le plan international fana, ka walew kɛ, wale min b'a to bɛn bɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ cogo min, Europe kɔnɔ ani diɲɛ n'a lamini kɔnɔ cogo min. A ka politique centrélen don olu kan kosɛbɛ. A ko fana min ye loi min b'a permettre, i b'a fɔ loi d'homosexualité, olu loi ninnu fana, a ko a bɛ solution ɲini ka fɛɛrɛ ɲini olu fana na walasa ka dan sigi olu ko la. Donc Trump sigili, an b'a fɔ a bɛ se ka fisaya États-Unis jamana ma.